Bijou filɛ Ablaye Bathily filɛ Dusu Allah aw bɛɛ dafalen bɛ yan ne ka Umu filɛ Dilika Vixen jolie Batou ka fête de et nous parlons dessous et bien Allah autant non Allah desani ku ka barka jatu ku ka barka horo sabo ku benice jar prévu bisakaira mo iba dia mabla Batou absolument